sigi kono fenno bala fembe be sigi kono bani sunna annahu yu'awwidu al-umma an-nizama wal-ittihada wa hubb al-'adli wal-musawa wa yukawwinu fi al-mu'minin 'atifata ar-rahma wa khulqa al-ihsan kama yasunu al-mujtama' min ash-shurur wal-mafasida sunna adama donga société la abe manton abu deli kasiga kutum sisan aw ye mumini islamé gwansando abe jena sir ay sunna nyon fe ni yante mo islamé rodo be hal ni mashu atikule ka duniya keneka muna akayira ko be sunendo haliya ni banabila isega shu sharia be munyini fe ni ka dumuni leer sere ki do ka dumuni kana dumuni ga mawnyana iku no ka sunto ka nyong fle ka fa be shunendo hal na sore mi mashun ita do sokono ika ku chero comme isunendo wala islam ya barado de o kas islam nyong la de fendo la hal na soro tila sena maru yo de fa sena bakar ne ala ka sigile o be kashila badri kala no ye kafiru me o ye kuma bol femino bolot mami ala yi qur'an aya jigi ka jalkili ke aso sidina umar taraso kira annasoma annasu sidina abubakar ni ala kira sigileme o be kashi aywa akuma aya kashi kun fonye ni kashi ko do na kashi ni kashi ko te na nyere la kashi au nafe ate o ya nya fa akoni ya kashi kunye tuma masa asura ya ka hakil daira kirala o ko sinala na ala sona wana so ma don la ko nya fa auye salamo be chugo minka iyere ki yere furuka ikako chuwe tuma sun kelenya abo del mawni nyonche tlene ya kanu abo mawdel wala kay nyonya abo mawdel wala oto benengo hine dajuru abo do momunu du sukunna ani nyumange mawye jogo abo dola imai ala jondo obesta ko waru bubulo ni sungalo sera tumami de ala ni silamaya bonya koso do buka jagabo wakati blako makono silamaya menu mina shun setu ye ka sunakari soro setu ye ka sura fadan soro ube balota kaduma ube jaga duma o kese ku yere de me ko gashunga nayi nimbe o jogo min fle onyu manke jogo jeni mi se ko ke mumini e jeni ye ni fe ndan fla min fo ni ma min do yo fara nyanga o de to ko mumini islamiyas duru limaniya woro ani lisanu kele ni ye ni wotan fla fara nyanga ni du su ko mina nay ka don nem punte gnero folo ngunte nto ko ndonente nana nyanga ko damne manyuma to kola makar to kola fo ala nana hinela bi sebenye ngasa mana ta chugo don la sembembla mina talaba kanye shifando ma o ye jumaye o ye ala ka hine ni mirilo la dron ni mirilo la ibi shoni jito jigi ni mirilo la ibe nyumanke ni mirilo ibe alabato ni mirilo la ibe hine alamo ala ka hine jugo ala ma dirana mo nyumange jugo ala ka dana ma oto benengo shun abe ambe société ba mi ngono islamia société shuma mo bale ko jugo kella bari shule no wakati minna ni asro islamin nyana ma yare de yede dabe sunchu mi nyebe kanga shunte boloka shunte senga shunte nunde yenin kela ye adama dena nye bolo da se ni mashuna ni nunu shuna est-ce que jugo mambeke toro tekew chien tekew bon fongo fe abedda mine don de kele ni ye fami chien kele ngadori ba flake nala nyi man kele no yeye esi ga flana makono o joda la man gila kandanga ni jugo man kele ngadron nala fare ke ba nyon tange o ko soko mo na e jugo man kele kinyana ka tigille bu nae kana amne kana kinyana ko afalo yoyede ala te machine le bu ka ko jugo falo la yimana ille bu to ya fa ba soro i danta godade
alman bena sabam niye suyeti ka fanfelay wa min alfawaid as-sahhiyya للصيام أنه يطهر الأمعاء ويصلح المعدة وينظف البدن من الفضلات والرواسب ويخفف من وطأة السمن وثقل البطن والشام. وفي الحديث عنه صلى الله عليه وسلم صوموا تصحوا شون هذا ما دي رجع كريا فام فلا فايدة من بشونا فايدة من أمبالا أبن نقدين ثانية نقدين أبا ثانية نقبجو أبو دلا كونيا فركلو أبو ثانية كبو فين تومنون بتو فركولا نيشونا ولببو شو منونغا سي jeli shumi nunga nga sige obeteme wotabe ningo kemmin kanka faranyo nga abo fengeya kono baraka nga gireni kemmin ya abo dogoya no lu fengeya radron kenaya bina parce que adana hadith ala ko sallallahu alaihi wasallam hadithain bengelo hadithain nga kirako ako sumu تصحوا صوموا تصحوا سلام عيشون او بكنا ولا ما فهمني سومو سردوا كو فرغان من لا يلا نبي سكا سوما ما في ايغا شوندا من كالا جبنا بسكا به فرغان من فله الا نيده هير فرغانو ni shunge ni dumuni ni jitigara farkul la donin dron otma wo shitomin be no bora farkul kenya bina anya fo chama segena kana ako wallahi ya fo chume kabine ko zirana shunye ngasa kabini nyina na ya damne kanyetu ne ga bana kene yara o de kacha fi au ni kira ka wakati teklenye ala kira tletu sallallahu alaihi wasallam aslama dubni wo kelen do dande kumbe wala tesoro ko is waddo la do bet le sabake do bet le woroke tasmate do da ko rufe non ntamaro ji abana wal matakse nu yosoro ko yimi nono ntamaro ji wal matakse wal ma zabib no yere njalay nunun de kumbe dumini tesoro domi ala kala ko sabaw ma ko to madine aya soro here ma chaya folo ako donno bina dumini ko sabake afara domi ayoro la masaka fambo football bole dongo waka kuma be chenga sa o mina dumingo spasro age ko kon de parce que do ni tara ka arab jabara la je bi here de be nyote do ya daga here soros sisan do koy atet me samu anga yoro bol ka here soros de sat me samu anga donc kera ni selifana sellani dumini sorla ka don la fo sinin selifana bon bi on be wakati min duguma na je mana sole ka wuli ibe kafe godi min volo ona ka buru moroso ite dawma mayne sibe yini ga ko la shayira nembena suko yira nembena bo dun ni mano dun moni be mi fe ibe bo ibita suguro nebe 10h mana kesela suko kala tigu bina dobe takanyimi ene masatigu bina dobe sanga dun tiga tigu bina dobe sanga nyimi bani go tigu bina dobe sanga nyimi pom tigu bina dobe sanga dun la takula tigu bina dobe sanga dun seringa tade tlofara dun mama tlofara dun mama na dina tlofara dun ki soso ko sobe ki da imana wuli sani katabe dodun ni katabe sengar sere bita dibila o france ko ne ba ngadu sufe imana na be dumini ga ki da ne mabana jen be bana o ko sala kira ko pa ishu abe kanaya ni sungolo sera ma chama be kanaya min soro ni sungolo temna doro kanaya be tlawla mundo ibi yere lan ko woni minge adama den kala ga yere ka dokoro de bana manum be no tebana danger lambawye yara misla me dokoro ko yima hal kafir dokoro na ko yima ko kana ninge bana min bila te sama na sur ayata na fi na be cheningi shadatu je na ka baraka nai
ka baara kɛ n'o ka kumakan ye masa sani i k'a kɛ fɔlɔ a lajɛ bana in ani su bɛ bɛn wa a n'a tɛ bɛn e yɛrɛ de bi adamaden bɛɛ de y'i yɛrɛ ka dɔgɔtɔrɔ ye fɔlɔ sani ka se dɔgɔtɔrɔ fɛ yen kira kɔni ko k'a ye sun n'aw sun na k'a na kɛnɛya o la nin ye mada filanan ye mada sabanan sun dɔw bɛ yen olu kanunen don sun dɔw bɛ yen olu konen don nka sa an bɛna se olu ma k'o faranfasiya fɔ aw ye yustahabu siyamu al-ayami at-taliya n bɛna don minnu f'i ye olu sun kanunen don ala jɔnw bolo kosɛbɛ a fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye arafa don sunni o ye ni maa min tɛ hiji la n'i m'o dɔn o ye seliba kalo tile 9 don sunni ye ala kira ka kɔrɔfɔ kosɔn a ko sawmu yawmi arafa a ko arafa don sunni yukaffiru dhunuba sanataini madiya wa mustaqbila wa sawmu ashura yukaffiru sanatan madiya kira ko ni maa min ye arafa don sun a bɛ san 2 junumun yafa i ye san min tɛmɛna a b'o junumun yafa ani min bɛna arafa don sun ashura don sunni o bɛ san min tɛmɛna o b'o junumun yafa ashura de ye jɔminɛ don yawmu ashura don sunni wa yawmu tasu'a ani tasu'a don sunni olu kanunen don kosɛbɛ n'i m'o dɔn jɔminɛ kalo tile 9 a n'a tile 10 don alakira sallallahu alaihi wasallam a ko ashura sunni o bɛ san tɛmɛnen jurumun yafa komi alakira sallallahu alaihi wasallam a ye ashura sun a ye sahabaw yamaru n'a sunni ye a k'u ma a ko n'ala ye san wɛrɛ yira an na ala sɔnn'a ma an bɛ tile 9 sun ka fara 10 kan a ye nin fɔ a bɔla hijjatul wada'i la ka na ashura min y'a sɔrɔ a y'o sun a ko n'ala ye san wɛrɛ yira an na o san wɛrɛ b'a sɔrɔ yen sun jumɛn fana kanunen don tun sittatu ayyamin min shawwal selinjini kalo la ka tile 6 sun ala kira ka kɔrɔfɔ sallallahu alaihi wasallam ako man sama ramadan wa atba'ahu 6 min shawwal kana ka siyami dahar ko ni maa min ye sunkalo sun i ye tile 6 tugu a la tile wɛrɛ k'a nɔ minɛ maana shawwal kalo kɔnɔ i ye tile 6 sun shawwal kalo kɔnɔ soit sunkalo banna bi kɛra seli ye yalo seli don sunni haramuyalen don seli don sunni haramuyalen don a dugusɛjɛ n'a y'i ja sun daminɛ o la n'a y'i ja i lafiɲɛ bɔ i ka tile 3 bila n'a y'i ja dɔgɔkun 1 bila i ka tila i kana i ka tile 6 sun ka tugu ɲɔgɔn na n'a y'i ja sun 10 laban na sunkalo selicinin kalo 10 laban 6 sun o la kira kɔni ko maa n'i ye sunkalo sun i ye tile 6 tugu a la shawwali kala la a bɛ komi i ye san bɛɛ sun a baraji n'o de ka kan nin hadisa in a nana muslimu kɔnɔ o tɛmɛnen kɔ sun jumɛn bɛ yen n'o sun kanunen don nisful awwal min shahri sha'bana tilancɛ fɔlɔ sunkalo mankɔnɔ tile fɔlɔ ka taa bila tile 15 la k'o sun o kanunen don amma aisha ka kɔrɔfɔ kosɔn a ko ma ra'aytu rasula sallallahu alaihi wa sallama istakmala siyama shahrin qattu illa ramadana wa ma ra'aytuhu fi shahrin akthara minhu siyaman fi shahri sha'bana ko alima alakrai alama kishin majidama ay kalo si sun ka dafa fiyew fo sunkalo kelen o dɔrɔn sun ko dafa n'a bolo kalo tɔ shama a si sun ka dafa o tɛmɛnen kɔ a ko a ma ye kalo la a ka sun ka ca kalo bɛ na ka tɛmɛ sunkalo mankɔnɔ kan ka bɔ sunkalo mankɔnɔ tile fɔlɔ la ka taa bila tile 15 la o y'o sunni kanu nin ye sun kanunen ye n'o banna sun jumɛn bɛ yen n'o kanunen don kokura al-ashrul awwal min shahri al-hijja o ye seliba kalo 10 fɔlɔ k'o sun ni furancɛ kalo jɔra seliba kalo tile fɔlɔ a tile 2 tile 3 tile 4 tile 5 tile 6 tile 7 tile 8 tile 9 i b'o bɛɛ sun
seli don sɔgɔma i b'i sɔ minɛ ka taa seli kɛnɛ kan i tɛ dumuni kɛ dɛ sun fɛnɛ tɛ dɛ i tɛ dumuni kɔni kɛ tɛ foyi min i bɛ taa seli kɛnɛ kan n'i nana ka bɔ seli kɛnɛ kan ni lahiya fagara i ka lahiya biɲɛ i b'a jeni k'i dumuni fɔlɔ o la o don ni seliba kalo tile 9 suni samantiya min nan'o la parce que alakira ko sallallahu alaihi wasallam ma min ayyamin العمل الصالح فيها أحب إلى الله عز وجل من هذه الأيام يعني العشر الأول من الحجة قالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله قال ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك بشيء أقول دنيا دون بي كبارا نيمان كدونا ako don shite ka bara nyuman ke wala no kadi Allah Ta'ala ye katamani don nunga no ye silba kalo telefolo teleflana sabana nanina duruna worona wolonflana segina akonontonna kira inde fuye saba ko ako hal jihadi ala kasra ko tabo ako hal jihadi ala kasra fe fonna kara chemi ira kunde bora ni bora ni kan ani kan na folo ka taa jihadi kɛ yɔrɔ la i ka wari bɛɛ tora i yɛrɛ sara ye fo n'a kɛra o tigilama ye ka baara ɲuman si tɛ yen min ka bon ka tɛmɛ seliba kalo tile 9 fɔlɔ su nin kan ala kɛra ko sallam ni hadisa Bukhari nana n'a ye ala ma bɛra sababu ma n'o banna su jumɛn bɛ yen kokura n'o su ka fisa shaharul muharram jɔminɛ kalo su nin لقوله صلى الله عليه وسلم عندما سئل أي الصيام أفضل بعد رمضان قال شهر الله الذي تدعونه المحرم ko sabo ya ida ko shunji men kafsa sungolo kafe ni ma be shunji men kafsa sungolo kafe ako ala ka kalo min na ba fa ko al muharram koro jomine kalo la e ka shun ala amma fi ka bele jelen shungui ngasa e ka shun ala amina min fi yo era wasara ashumbe we jume min dalen ba kan ye jume ye ni tanya hadisa min fi abe muslimin kono kle sabat al ayyamul bid min kulli shahrin kile jema saba shuni kalo kile jema saba jumaye ثالث عشر رابع عشر خامس عشر kile jema saba kile be bin ka kalo to kile saba de la kile abe bin ka kalo bolento kalo te bin fo ka taa se dugu jɛli ma kile fajiri cili ma o ye jɔminɛ kalo ay kalo a tile 17 ani 14 ani 15 17 ani 14 ani 15 o de y'a to o y'a tɔgɔ de ko al ayyamul bid i bɛ tile kɛ yeelen na ka su kɛ yeelen na hali ni yeelenw tɛ kelen ye dɔ ta ye tile yeelen ye dɔ ta ye kalo yeelen ye o de y'a dɔn u y'a su saba tɔgɔ da ko al ayyamul bid أنا أبي ذر حديثا أكرف قصة أبي ذر كو على مجنة كباما أمرنا رسول الله أن نصوم من الشهر 3 أيام الأبيض 13 14 15 وقال هي كصوم الدهر أبي ذر فاري كو قال كده يقول يا ماركو ككلو كو كتلس تلجيما سبا سبحان الله تاني سبا أني تناني أني تندورو ako ni maa min b'o sun a bɛ komi i bɛ ka san bɛɛ lajɛlen de sun a baraji n'o de ka kan tuma silamɛkɛ kɔni an bɛ ka sun samantiya fɔ nin bɛɛ i fanga bɛ se min kɔrɔ i b'o de ta n'a sɔrɔ kalo o kalo tile 3 in ka nɔgɔ i ma o ta min ka nɔgɔ i ma ka n'o bila ka taa min ka gɛlɛn i ma ko maa dɔ fanga ka bon e ta ye k'o b'o k'o kɛ e dun tɛna se k'a laban min ka di ala ye bato la maa bɛ dumi min kan o de ka di ala ye sun jumɛn ka di ala ye kokora kanunen do siyamu yawmin wa iftaru yawmin ni tanya sun ko ni sun ka di ye i mana tile kelen sun i ka tile kelen min ala kira korfo koso ako ahabbu siyami ila Allah ako sun min ka di ala ye ako siyamu Dawuda o nabi Dawuda ka sunyi wa ahabbu salati ila Allah ako seli min ka di ala ye salatu Dawuda o nabi Dawuda ka seli aka sun Dawuda ka sun anaka seli mbo faranfasiya fiye
shu akuma nafila min kɛ su kɔnɔ a bɛ da su daminɛ ka sunɔgɔ nka safo selilen kɔ i bɛ da ka taa se minuit ma ni minuit sera a bɛ wele 1 heure 2 heures 3 heures a b'o kɛ bato la n'a y'o kɛ ka bɔ 3 heures la ka taa 5 heures la sisan a b'o kɛ a b'i da a bɛ sunɔgɔ o tuma n'a wulila o la a bɛ wele ni fajiri selili ye nin de ye Dawuda ka seli ye i bɛ su tila n'i ye su tila 2 ye tila 1 ni lɛri 12 don sisan i bɛ lɛri 6 i b'o kɛ ka sunɔgɔ n'i y'o kɛ ka sunɔgɔ i bɛ lɛri 3 i b'o kɛ alabato la o tuma a tɔ tora 3 ye i bɛ lɛri 2 i b'o kɛ sunɔgɔ la tɔ lɛri 1 i b'o kɛ alabato la ka don dugu jɛli la nin de ka ɲi kana sun ta ten k'i jɔ n'a ye komi fangaba b'i la ala ka diinɛ maa y'a gɛlɛya i kɔ kari diinɛ maa ye diinɛ gɛlɛya diinɛ i kɔ kari o tɛmɛnen kɔ nabila Dawuda tun bɛ tile 1 sun a bɛ tile 1 min kira ye nin de fɔ kanu de kanu yira o tuma sun jumɛn bɛ yen n'o kanunen dɔ kokora asiyamu lil a'zubi alladhi lam yaqdir ala zawaji e cɛganankɛ min bɛ yen ni dungo b'i la shawa b'i la nka i tɛ se ka sun e cɛganankɛ min bɛ yen ni dungo b'i la sawa b'i la nka i tɛ se ka sun i tɛ se ka muso furu wari t'i bolo kana jɛnɛya kɛ dɛ sun n'i sunna o bɛ sawa tigɛ ka bɔ i la i kisi jɛnɛya ma parce que jɛnɛya ala ko wala taqrabu zina innahu kana fahisha a kana ma don jɛnɛya la ko kana ma don ala de ala kira ko ni maa min bɛ fantanya fɛ ko i ka jɛnɛya kɛ i bɛ fantanya sɔrɔ sisan ala ko suratu nur kɔnɔ wali yasta'fifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi maa minnu n'u ma muso furu wari sɔrɔ u k'u yɛrɛ sɔrɔ min na u kana jɛnɛya kɛ fo ala kana kari d'u ma don min ala kira ko man istata'a al-ba'a falyatazawwaj ko maa min bɛ awla n'a sɔrɔ i bɛ se ka muso furu muso bɛ furu ni matériel min matière min n'a matériel bɛɛ b'i bolo a ko i ka muso furu a ko fa innahu aghaddu lil basar ko muso furu o b'a to maa b'i ɲɛ tugun ka walitaw to yen wa ahsanu lil faraji n'i ye muso furu ni muso b'i bolo o bɛ kɛ sababu ye i na kari kɛnɛmataw kɔ i ni fariji tanga a ko man lam yastati alayhi innahu huwa نعم عالم الغيب والشهادة الرحمن الرحيم الحي القيوم قلوبنا كل شيء تكرهه وأن تحشو قلوبنا من خشيتك ومعرفتك ورهبتك ورغبتك والأمن والعافية فنسألك اللهم علما وإنابة المخبتين المؤمنين الصابرين وتوبة الصديقين بالنور لا أركان عرشك أنت حتى على آله وصحبه أجمعين